Mali kunnafoni jamana layɛbagaw an minnu b'an filɛ dogo don Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an b'a fɔ aw ye k'a ni yankuma bisa an bɛ hakɛto ɲini kɛ jama fɛ parce que mura bɛ dugu la mura bɛ kanw na donc an b'o hakɛto ɲini kɛ jama fɛ kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ kanw man di bi kosɛbɛ bi an wulila ka se docteur Alayi Bokum ma a yɛrɛ b'a dɔn ale kɛra acteur principal ye assise de la refondation minnu kɛra sisan nɔ a kun y'o acteur principal ye donc an wulila ka se ale ma n'ale kana masala wagati ni kunkurun kɔnɔna na walasa ale bɛ se ka faamuyali dɔ aw ma aw minnu bɛɛ bɔ aw sigiyɔrɔ la aw bɛ se ka kunnafoniya jɛlenw sɔrɔ cogoya min na assise kɛra cogoya min na fɛn minnu fɔra a kɔnɔ ŋunuŋunukan minnu bɛ dugu kɔnɔ ale bɛ se ka mɔgɔw bɔ fili la a la cogoya min na donc an n'ale bɛ n'o masala kɛ wagati ni kunkurun kɔnɔna na walasa aw bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kama an ni ɲankuma docteur Alayi. Bonjour Rebecca, comment ça va? Mali kunnafoni.net aw ni cɛ. Docteur Alayi bi an wulila ka s'i ma assise kɛra sisan nɔ kuma caman ŋunuŋunukan caman bɛ dugu kɔnɔ assise ko kuma la docteur Alayi yɛrɛ bɛ se k'i da don assise bakurubaw la ka ɲɛfɔ maliyɛnw ye maliyɛn minnu tun tɛ kɛnɛ kan walasa olu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogoya min na. Ouais, Rebecca i ni ce n bɛ profiter ka i ka groupe mɔgɔw bɛɛ fo ka cameraman ni Jallo ni tɔ ninnu bɛɛ. I y'a fɔ cogo min na ni ko mura ka ca mɔgɔ caman na bi a y'an bɛɛ k'a yɛlɛma a tɛ ko an fɛ fana an k'a fɔ ko mura bana yɛrɛ parce que n'i ko ko mura b'i la Mali la bi dɔrɔn u b'a fɔ ko coronavirus alors que mura ye bana ye min bɛ maliyɛn bɛɛ la kuma bɛɛ o kɛlen don ka mɔgɔw hawuja ni coronavirus ko Ala k'an kisi bon ni mɔgɔw ko k'i bɛ assise ko kuma fɔ a ka gɛlɛn kojugu nka an hakili tora min na parce que hakili ye jɔn ye an b'an da don a la dɔɔni sinon bɛɛ b'a dɔn ko kumakan min fɔra ko résolution n'o ye seleke c'est-à-dire taabolo minnu bɔra la o kɛra 534 n'a fɔra k'i da ka don a bɛɛ la a ma nɔgɔn nka assise an bɛ se ka fɛn damadɔ fɔ a la min b'a to maliyɛnw b'a faamu k'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ a dalila fana bɛ d'aw ma n'Ala sɔnna ma a fɔlɔ ye mun ye ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka fɔ ko kumakan minnu fɔra fɔlɔ kumakan minnu kɛra fɔlɔ jamana ɲɛmaa minnu tɛmɛna fɔlɔ olu ni jamanadenw jɛra ka kuma minnu fɔ ni ɲɔgɔn ye olu jɛra ka kuma minnu fɔ ni maliyɛnw ye minnu ma se ka waliya fo bi minnu waliyali jɔra minnu waliyali ma daminɛ yɛrɛ an ka kuma kan ka lajɛ a bɛ se ka waliya cogo min na pour que jamana in ka sira ɲuman ta tɔgɔ yɛrɛ min dara ni assise kan o tɔgɔ ye tɔgɔ kura ye c'est vrai que mɔgɔ caman b'a kuma fɔ nka a fɔra ko refondation ni mɔgɔ min b'a dɔn a bɛ comme si n'i ka so jɔ nka i bɔra kalama ko so jɔra fɛn min kan a ma kɛ sababu ye ka so in stabilité assurée ka so in maintenu donc il faut k'i ka falen o kɔrɔ de ko ka fondation mun bɛ yen n'i bɛ so jɔ i bɛ fondation de kɛ i bɛ dingɛw sen ka nɛgɛbaw k'a la ka fɛn fɔlɔ sigi sen kan so bɛ na jɔ o de kan généralement i b'a sɔrɔ ni so ye wari hakɛ min ta fondation dɔrɔn bɔ un tiers ta tellement a kan ka kɛ fɛn ɲɛnɛmanba ye donc tɔgɔ yɛrɛ la fɔlɔ ni assise tɔw tɛ kelen o ye fɔlɔ ye filanan ne bɔra ka fɔ sisan Modibo Keyita n'a ka cadre caman bɛ ɲɔgɔn ye Modibo Keyita bɛ bɔ ka taa yala Mali dugu bɛɛ kɔnɔ san o san a bɛ taa kuma ni maliyɛnw ye kuma dɔ bɛ bɔ aw kɔnɔ proposition dɔ bɛ bɔ aw kɔnɔ Musa Tarawele y'o ɲɔgɔn fana kɛ mais k'a fɔ k'a ni mɔgɔ bɛ sigi a n'a ka cadre u bɛ sigi u bɛ échange kɛ mɔgɔw ka hakilila ye jumɛn ye dɔw yɛrɛ bɛ Mali la bi mun b'u disi gosi n'a ye k'a fɔ k'olu kɛra cɛw ye minnu kɛra ka tiɲɛ fɔ Musa Tarawele ye u b'a vidéo kɔrɔ bɔ u bɛ yanga n'a ye o nka u bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko Musa Tarawele kɔni de assise ninnu convoqué ale de y'o yamaruya mɔgɔw voilà donc tout le monde tire la couverture de son côté mais bon ni kuma kɛra hakilima fɛ mɔgɔ fana bɛ miiri de o k'a dɔn aw b'a fɔ k'aw taara tiɲɛ fɔ Musa ye nko Musa fana de occasion dilan pour que a ka se k'o tiɲɛ fɔ a ye Ala ka hinɛ Musa la bi a tɛ yen ne yɛrɛ tɛ Musa mɔgɔ la mais o fɛn minnu fɔra o waati ninnu caman bɛ yen minnu ma waliya démocrate yɛrɛ nana an ka constitution bɛ sigi ni kumakan minnu ye
kuma minnu ye conférence nationale kɛ kuma caman fɔra minnu ma waliya et o kɔfɛ fɛn assise caman kɛra a kɛra éducation kan a kɛra sécurité kan a kɛra adamadenw sigicogo kan a kɛra fɛngɛ comment on appelle ça là par rapport au dialogue caman quoi a laban min kɛra o kɛra denni ye n'o ye u ko dialogue national inclusif hali ni bi an bɛɛ b'a dɔn n'an y'a fɔ ni ala ye mɔgɔ min ko assise ka kɛ ala ka hinɛ la président Soumaïla Cissé de ko y'a kuma bɔ mais ale yɛrɛ labanna k'a fɔ k'a tɛ participer a la parce que fɛn minnu bɔ a kɔnɔ k'o kun t'ale tala ye mɔgɔ wɛrɛ fana caman kun bɛ yen hakilina kelen de kun bɛ yen o don Mali dun hakilina 2 fo 3 de bɛ yen en tout cas hakilina 2 kɔni de bɛ yen minnu ko k'u jɛnna ni fɛn dɔ ye minnu ko k'u ma jɛn ni fɛn dɔ ye mais o don mɔgɔ ko k'i ma jɛn ni fɛn dɔ ye u ma taa hali Soumaïla min y'a initiative ta a ka mɔgɔ ma taa voilà mal élu ka mɔgɔ de taara parce que n tɛ fɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais mɔgɔ b'a faamu ne bɛ mɔgɔ min wele ko mal élu ale ka mɔgɔ ani mɔgɔ minnu n'ani bɛ hakilila kelen olu de taara o assise kɔnɔ min ka d'u ye c'est vrai u ye Maliko kuma fɔ u ye Maliko kuma ɲɛnɛmaw caman fɔ u kan ka barika da o yɔrɔ la mais mɔgɔ caman kuma ta dɛ mɔgɔ minnu kuma ta u ka ca ni mɔgɔ minnu ko k'u tɛ taa ni assise la siɲɛ 10 mais olu ma mankan bɔ u ma mankan kɛ u ma fɛn kɛ u m'u bali u ka baara kɛ mais malheureusement kuma minnu kɛra o waati la a kuma ninnu ma taa yɔrɔ si u y'a datugu ye parce que bɛn kɛra fɛn fɛn kan u y'a bila ye a fɔra élection ko ka yɛlɛma a ma yɛlɛma a fɔra ko voilà a fɔra ko accord ka kɛ accord ka yɛlɛma u ma fɔ a fɔra k'u ka taa kuma ni UAD ni Kufa ye ko k'a to engagé a fɔra c'est à dire fɛn fɛn fɔra hali a fɔra ko autorité traditionnelle b'a ka don u ka ko la hali o yɛrɛ minnu nana sisan minnu bɛ rectification olu de y'a baara kɛ u ye bɛɛ wele yan ka kuma par exemple nos chefs coutumiers nos chefs traditionnels là donc ça veut dire que au papier nous bɛɛ de taara fana ni assise yan'a ka daminɛ u ye dɔgɔkun kelen kɛ ka ne ye fɛn fɛn fɔ sisan ka bɛɛ lajɛ o kɔrɔ ye mun ye assise ninnu a mana kɛ cogo cogo adamaden baara tɛ se ka dafa o il y a aucune œuvre humaine qui soit parfaite donc comme a ma dafa a dafa ma yɔrɔ fana bali a dafa bali yɔrɔ fana ye mun ye a ma kɛ a résolution ma appliqué hali comité de suivi ma k'a la u ko ni ye mɔgɔ wele ka miliyari joli dépenser u bɛ k'a fɔ ko bi miliyari 2 ni 5 bɔ miliyari 2 ni tilancɛ mais ne yɛrɛ t'a dɔn hakɛ min dépensera fɔlɔ parce que a fɛn bɛɛ ma bɔ mais je sais que wari min dépensera o denni la a ma dépenser nin na voilà parce que mɔgɔ ye tile 4 tile 5 baara kɛ mais tile 6 ma dɔn 8 wari de dira mɔgɔ ma mais o tɛ problème ye maintenant ni assise in fana danfara ye jumɛn ye yanni kuma ka daminɛ u ye table ronde dɔ de dayɛlɛ fɔlɔ o table ronde kɛra le 24 le 25 ani le 26 septembre don min na premier ministre bɛ taa kuma ONU la a y'a sɔrɔ an tun bɛ table ronde la mɔgɔ 600 de convoquera association ɲɛma ani mɔgɔ yɛlɛkɛlenw ani experts u ka n'a lajɛ an bɛ se ka kuma jumɛn de fɔ ni assise refondation la mun de bɛ yen min kuma ma fɔ min de bɛ yen min kan ka yɛlɛma nka mɔgɔ 850 de participera ala barika la moi j'ai été là-bas comme personne ressource n taara salle fɔlɔ min na u ko mɔgɔw k'u tɔgɔ di parce que salle 4 de don mɔgɔw k'u tɔgɔ di mun bɛ kɛ salle président ye ani salle vice président ani rapporteur général ani rapporteur adjoint ko mɔgɔw k'u tɔgɔ di volontaire bon i b'a dɔn an bɛ maloya donc mɔgɔ dɔ sera salle kɔnɔ tun bɛ salle kɔnɔ min ye ne tɔgɔ di dɔw fana ministre dɔ fana tɔgɔ dira ani parti ɲɛmaa dɔ n tɛ fɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ donc mɔgɔ n tɔgɔ dilen dɔrɔn bɛɛ ko an k'a kɛ bokum ye donc mɔgɔ wulila mɔgɔ caman ko n ka kɛ président n kɛra président ala de b'a dɔn a kɛra ten tɛ mɔgɔ ma ne ci ka taa mɔgɔ ma ne k'a ye ka tɛmɛ nin cogo kan ni n kun ma taa o don fana mɔgɔ wɛrɛ de tun bɛ taa président ya la mais o ka gɛlɛn hakili dɔw ma u k'a faamu mais comme ni ala bɛ tiɲɛ nɔfɛ n'i ko k'i t'a nɔfɛ c'est ton problème donc ko in kɛra ten donc ko bɛɛ ne donna kɔnɔ nin cogo de la et on a fait les 3 jours après an tilala ka rapport kɛ an ye mun kɛ a bɛ à peu près 2 semaines ou 3 semaines ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ conférence de presse bon malien voilà an bɛnna min kan kuma kan ka kɛ ni mun ye a filɛ nin ye donc bɛn kɛra a kan assise ninnu ka kɛ ni hakɛ la ka bɔ ni hakɛ la ka taa ni hakɛ la ka kɛ ni niveau la c'est-à-dire ka kɛ niveau communal la a kɛ au niveau des cercles au niveau du district au niveau des régions an ka ambassade ani au niveau national o ye fɔlɔ ye filanan assise ka kɛ thème 13 ye thème bɛɛ taara a m'a fɔ ko par ordre nin de ka ɲi nin de bɛ ɲɛfɛ dɛ mais u ye thème arrosé ten ka na dɔrɔn k'a aligné ka na ten thématique kelen o kelen i b'a sɔrɔ thème 5 4 6 de b'a kɔnɔ u ye les questions de souveraineté après u y'a ka économie l'éducation la culture la sécurité l'artisanat donc u ye ninnu bɛɛ de kɛ thème ye ka taa maintenant assise a fɔra de ko assise bɛ dabɔ dɔrɔn pour que Mali kɛcogo ka yɛlɛma
bɛn kɛr'o kan o don fɔra a fɔra fana ko ni assise bɛ n'a sigi personne mɔgɔ ressource dɔ de bɛ taa olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka wele un panel de haute personnalité n'olu taara président fɛ olu fana bɛ commission d'organisation mɔgɔ dɔ fana ta olu de bɛ na assise baara bɛɛ tilen je vous jure mɔgɔ ye table ronde kɛ ni nana ninnu ye baara kɛ kɔfɛ ka na papier di don min na parce que communal la au niveau communal la commune ne bɛnna n'o fana ta kɛta ye mais an ye thématique étudier cogo cogo olu y'a dilan ka fɛsɛfɛsɛ k'a kɛ sous forme de question c'est-à-dire ɲiningaliw ani sous forme de suggestion c'est-à-dire n'i ye papier dɔrɔn ça devient très digeste c'est-à-dire i b'a faamu yɔrɔnin kelen u y'a dilan de façon que mɔgɔ n'i taara kɛnɛ kan n'i taara ni bɛn ni panel min ye i bɛ faamuyali sɔrɔ a la yɔrɔnin kelen donc assise kɛra nin cogo de la c'est pourquoi je dis que ni ɲɔgɔn assise ma kɛ a ɲɔgɔn ma kɛ mun fana kama au niveau communal commune 73 de bɛ officiellement Mali bolo mais mɔgɔ caman ta jate bi région kura minnu kɛra ani cercle kura minnu kɛra commune kuraw fana kɛra donc a taara fo commune 740 ni dɔɔni o 40 ni dɔɔni na commune 726 a bɛɛ mɔgɔ participera dɔw yɛrɛ commune dɔw yɛrɛ bɔra commune dɔ la k'a fɔ ko insécurité b'u ka yɔrɔ la u taara u ka mɔgɔw dalajɛ commune wɛrɛ kɔnɔ ka assise kɛ a fɔra ko commune o commune mɔgɔ 100 de bɛ na nga ala de b'a dɔn assise kɛra yɔrɔ la tellement kuma ka di maliyɛnw ye maliyɛn ka kuma mali yɛlɛmako kuma ka di maliyɛnw ye u k'u da dɔ la a ka d'u ye cogo min na mɔgɔw min nana pratiquement dans toutes les communes où ça s'est passé a tɛmɛna mɔgɔ 100 kan commune 1 bɛ se ka seereya mɔgɔ 200 dɔɔni n bɛ maire n'a ka baarakɛlaw bɛɛ fo parce que u kun y'a kɛ mɔgɔ 100 a ma bɔli kɛ o y'a kɛ 150 a ma bɔli kɛ u labanna ka barju kɛ fo mɔgɔ 200 mais mun kɛra chance ye mɔgɔ caman nana k'u tɛ per diem ko la u tɛ wari ko la u tɛ foyi la olu kɔni ka participer dɔrɔn mais o sera ka dumuniw ni ji kɔni di mɔgɔ ma ne y'o seere mais au niveau national la ɲɔgɔn kɛra donc kuma min na mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ u tɛmɛna mɔgɔ 100 kan commune bɛɛ kɔnɔ a fɔra fana ko mɔgɔ kelen kelen ko tɛ mɔgɔ ressource kelen bɛ taa par exemple n'a dɔnna ko Rebecca e mɔgɔ ye i bɛ Mali ko la a mɛnna i bɛ Mali ko dɔn i bɛ se ka kuma hakilimaw sigi donc ni maire hakili jiginna e la o de kɛra commune la u b'i wele mɔgɔ dɔ b'a fɔ a ye karisa wele a bɛ se ka kuma dɔ kɛ a bɛnna ni table ronde a bɛ se ka expérience dɔ partager donc o mɔgɔw de bɛ wele ko personne ressource donc an tɛ kuma tigɛ est ce que togodala mɔgɔw participer la ko na parce que an ɲɛ bɛ an ka togodala mɔgɔw parce que an ɲɛ bɛ information caman na bɔlɔlɔw sanfɛ u bɛ k'a fɔ ko assise bɛ ka kɛ Kidali yɛrɛ min kama ko Kidali mɛnna k'a fɔ ka se Tawudeni ma ko mɔgɔ kelen tun tɛ assise kɛnɛ kan ayi assise ma kɛ Kidali kama n k'o jɛya dɛ assise kɛra maliyɛn bɛɛ de kama nka u bɛ min fɔ la tiɲɛ don au niveau communal Kidali ma participer à cause de l'insécurité Menaka fana ma participer au niveau communal nga kɔfɛ n bɛ tila ka n'a f'i ɲɛna u participera cogo min na ne kɛra seere donc c'est vrai que yɔrɔ dɔ la o de la ne k'i ma ko commune 740 ni 40 dɔɔni na commune 726 dɔrɔn de participera tɔ ninnu y'o yɔrɔ de Kidali ni Menaka de ma kɛ mais n'a jateminɛ kɛra ko 740 ni 40 dɔɔni 726 ya participer ça c'est plus de 95% a tɛ se k'a fɔ participation ma kɛ donc mɔgɔw taara tugudala mɔgɔw yɛrɛ de participera kosɛbɛ yɛrɛ parce que a fɔra ko sɛnɛkɛlaw marakɛlaw les syndicalistes baarakɛla minnu bɛ yen nɔ journalistes c'est-à-dire fɛn fɛn dans à tous les niveaux mɔgɔ syndicat c'est-à-dire groupe mɔgɔw de fɔra bon aw bɛɛ ka mɔgɔ kelen mɔgɔ fila délégué ka na fo mɔgɔ 100 ka dafa ani administration mɔgɔ minnu bɛ yen ani maire mɔgɔ minnu bɛ yen ani élu minnu bɛ yen a kɛra nin cogo la yɔrɔ bɛɛ mais n'i y'a jateminɛ commune 726 n'i y'a jate a taa mɔgɔ 100 ka n'a kɛ mɔgɔ 200 de a kɛ normal ye dɔrɔn o ye mɔgɔ 76 ni fila de 76 72 000 délégués seulement au niveau des communes cercle fara kan cercle moi yɔrɔ ninnu a fɔra k'u ka mɔgɔ dafa mɔgɔ 150 cercle 50 ni ye mɔgɔ commune ninnu fara kan 50 ni kelen ɲɔgɔn n'i y'o jateminɛ o fana mɔgɔ 150 a bɛ taa fɔ mɔgɔ 50 ni dɔɔni o fɔra 72 kan n'o bɔra yen district Bamako a fɔra ko mɔgɔ 300 de ka participer kana fɔ sinon minnu participer a bɛ mɔgɔ 500 bɔ de mais an ka n'o jate yɛrɛ 300 in i b'o fara kan ani an ka ambassade 26 mɔgɔ 150 olu kɔni caman bɛ u ma mɔgɔ dafa mais au moins mɔgɔ 50 mɔgɔ 80 mɔgɔ 100 yɔrɔ dɔ la a ka ca ni mɔgɔ 100 donc n'i y'o bɛɛ jate a bɛ taa fɔ mɔgɔ 2000 la au niveau national a fɔra ko mɔgɔ 1000 de ka na nka mɔgɔ 1000 ni 600 de nana o fara tɔ ninnu kan i bɛ taa fɔ mɔgɔ 90 a bɛɛ ye délégué kɔrɔ ye mun ye mɔgɔ minnu bilala ci la a ye taa kuma an tɔgɔ la c'est pourquoi ni ne y'a mɛn ko mɔgɔ b'a fɔ ko ni ça n'a pas été inclusif mɔgɔ ma bɛn n'a ye vraiment n t'a dɔn fo n'a y'a sɔrɔ an bɛ salle dɔ de dilan
ko an malien mɔgɔ million 21 ni waa kɛmɛ bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na bɛɛ k'i ta fɔ dɛ o dun tɛ se ka kɛ o dans tous les pays du monde diɲɛ bɛ ta nin bolo de la an dalen bɛ ɲɔgɔn na an ye journaliste an bɛ journaliste fila bila ka taa kuma journaliste kama an ye pharmacien bɛ mɔgɔ fila bila ka taa kuma a bɛ kɛ ten de o o de y'a to an bɛ député an bɛɛ b'an wasa da député 140 wolola ka taa an kuma fɔ ka taa loi t'an tɔgɔ la o c'est la même chose, c'est les délégués, sont nos émissaires. Donc, ni mɔgɔ mɔ yɔrɔ faamu, u bɛ taa mɔgɔ kunkolo ɲagami k'a fɔ non, mɔgɔ si ma taa nin bɛɛ galon kuma de. Maintenant, n'a bɔra yen, effectivement, il y a mun fɔ. Au niveau régional, au niveau cercle, au niveau local, Kidal ni mɛna ka mɔgɔ caman ma na. Nka ne bokum de y'a liste ye, mɔgɔ 16 au niveau national mɛna ka o de bila ka taa. Kidal ye mun bila ka na au niveau national, a bɛ mɔgɔ 12 bɔ. Donc, c'est-à-dire région de tɛ yen, mais min ka di n'a bɛɛ ye. Jamana ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ ko maliyɛnw bɛ yen k'u ka mɔgɔ kelen mana kɛnɛ kan Cameroun, Israël, Chine, Canada, États-Unis, Afrique du Sud ne n'u bɛɛ sigira de kuma de koyi donc a bɛɛ nana maliyɛn tɔgɔ la ka nin kuma in fɔ Congo a bɛɛ ne bɛ ka kuma internet kan ni mɔgɔ diaspora pratiquement bɛɛ de nana bon n'a fɔra ko nin bɛɛ nana ka kuma kabini communal fɔlɔ kabini tile fila fɔlɔ minnu kɛra commune ka kuma na kuma minnu ka di maliyɛnw ye u commencera ka bɔ u bɛ yɛlɛ commune mɔgɔ nana cercle la cercle fana bɔ mɔgɔ yɛlɛ kelen minnu yɛra commune na olu bɛ na ni papier ye o mɔgɔ yɛlɛ kelen bɛ na au niveau cercle o mɔgɔ yɛlɛ kelen minnu nana cercle la u bɛ taa région fana na o de la i b'a ye région de Tombouctou Moptikaw b'a la Ɲafunkɛkaw b'a la Direkaw b'a la Gundawkaw b'a la Tubutukaw yɛrɛ b'a la donc région tɔw bɛɛ kɛra ten de donc o mɔgɔ ninnu de bɛ yɛlɛ c'est ce qui a été prévu parce que kumakan minnu bɛ fɔ ni e participera ne bokun filɛ ne mɔgɔ tɛ se ka ne nɛgɛn bilen min fɔra min ma fɔ parce que n kun b'a kɛnɛ kan donc olu fana taara o cogoya kelen na ka yɛlɛ ka na n'a ye fo au niveau national donc sur le plan organisation même ni ɲɔgɔn assise ma kɛ fɔlɔ tɛ k'a fɔ parce que bi ne bɛ transition kɔ dɛ mais c'est comme ça ne bɛ kuma minnu fɔ ni mɔgɔ min bɛ se k'an sɔsɔ a tigi ka manifester aw ka wele aw ka ne wele bɛɛ b'i ka dalu la di n b'u ka galon jɔ o la n'a bɔra yen assise kɛra fɛn jumɛn fana kama assise kɔnɔ Mali kuma de tɛ yen ko ɲinan kɛra min kɔ fo ni Ala tɛ min bali a mana kɛ cogo cogo a mana kuma cogo cogo ko dɔ kɔni bɛ ɲinɛ a kɔ résolution 534 c'est-à-dire a ye nin Mali kɛ nin cogo la tan nin yɔrɔ nin a ye nin baara in kɛ tan nin yɔrɔ nin a ye nin kɛ tan nin ko in a ye nin fara ɲɔgɔn kan tan a ye nin dabila tan aw kana sɔn nin ma sa a ye sɔn nin ma a ye nin dabila tan n bɛ misali kelen dama dɔ d'i ma a fɔra ko k'an bɛ constitution min na bɛɛ b'a dɔn constitution ni an ka ko tɛ taa parce que kabini constitution de la waati France constitution 1958 o y'o de corriger copier ka na Mali la o n'an ka tabiya tɛ bɛn ko constitution ka yɛlɛma o ye fɔlɔ ye bɛɛ bɛn n'o kan a fɔra ko parti politique tiɲɛni ba kɛ Mali la parti cayara parti mɔgɔ kɛmɛ hali n'i y'a ye mankan bɛ ka kɛ parti politique mɔgɔ dɔ de bɛ ka kɛ o donc an k'an sinsin société civile ni force vive la parti politique ko yɛrɛ ka dabila Mali la pratiquement bɛɛ y'o fɔ caman y'o fɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ parti politique mɔgɔ kɔrɔ de o donc je n'ai rien contre les partis politiques i ye 15 san 16 kɛ yɔrɔ min na kɔni i tɛ se k'a fɔ k'i b'o niye o mais an minnu y'a ɲɛ o ani minnu y'a tiɲɛ o u y'an bɛɛ kɛ seleke kelen kɔnɔ ka kɛ minan kelen kɔnɔ parce que minnu y'a tiɲɛ o cayara kojugu voilà donc a fɔra ko parti politique ko yɛrɛ ni n ko mɔgɔ fila kun bɛ commune 1 na waati min na mɔgɔ fila bɛ saba bɛ yen u ko k'u bɛ kuma ko parce que a fɔra ko e dɔw parti ka dabila de c'est-à-dire k'a fɔ négociation a ka dabila dɔrɔn mais kuma min a fɔra u mɔgɔ fila ko non a tɛ se ka dabila c'est un acquis démocratique a donna tan ni mɔgɔ kun tɛna mɔgɔ bɔgɔ a laban olu yɛrɛ maloyara y'u da de parce que ni jama min nana an si tɛ ɲɔgɔn dɔn n'aw nana kuma fɔ min man di jama ye mɔgɔ b'a fɔ a ɲɛna k'a man d'a ye a tɛ fɛngɛ donc a fɔra ko e dɔw parti nin bɛ ka kɛ a dabɔra min kama a tɛ k'o mago ɲɛ quoi bɛɛ tɛ baara kɛ ni wari ye hɔrɔnya kɔnɔ bon minnu bɛ baara kɛ ni wari ye hɔrɔnya kɔnɔ i b'a sɔrɔ u tɛ wari ɲɛnɛman sɔrɔ parce que ne ye témoin ye o u tɛ wari ɲɛnɛman sɔrɔ c'est vrai que olu ka wari tɛ tiɲɛ u b'a bilasira ɲuman kan mais tɔw ninnu ka baara jugu ye u ka baara kuntan datugu u ka baara tɔw ninnu ka baara kuntan y'u ka baara ɲuman datugu donc o de kɛra parti politique a fɔra ko financement ka dabila a fɔra ko caman ka bɔ a la dɔw ko parti fila dɔw ko parti saba dɔw ko parti 5 dɔw ko parti 4 ne yɛrɛ ye intervention kɛ ni yɔrɔ la k'a fɔ ko vraiment an ka jɛya parce que diɲɛlatigɛ taabolo dama dama dɔ de bɛ yen taabolo tɛ se ka kɛ 240 ye o parce que parti a fɔra ko taabolo de donc taabolo ye mun ye min ko ni nafolo min sɔrɔla jamana kɔnɔ a ka kɛ bɛɛ ta ye ça c'est les socialistes les progressistes a wele tubabukan na bon olu de bɛ wele ko numan mɔgɔ maintenant minnu ko ayi nafolo ka kɛ mɔgɔ dama dama ni ɲɔgɔn cɛ olu ka kɛ banaw ye olu de bɛ mɔgɔ tɔw sara olu de bɛ mɔgɔ tɔw utiliser donc nafolo dɔn yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ bɛ calculer a bɛ dɔn tiɲɛni tɛ kɛ donc olu bɛ wele ko libéraux
ani minnu ko k'u tɛ nin fila la donc n'a ye don min na a bɛ fɛn dɔ ɲɛ don min na centriste donc ko ka hakɛ saba ye mais ala la mɔgɔ ma se ka bɛn a kan u y'a to ten ko parti dɔ caman ka bɔ a la ani parti fana wari bɛ di mɔgɔ ma cogo min na bɛɛ ka yɛlɛma pour que tiɲɛ ka don a kɔnɔ u ye o de kɛ résolution générale la hali ne bokum a ko ni ma diya ne ye mais min fɔra kɔni o de ye nin filanan sabanan ye mun ye ne ma constitution ni parti ko kuma fɔ sabanan ye mun ye u ko an bɛ yɔrɔ min na bi lakana bɛ cogo min na dɔw ko u ka taa polisiw sigi ni jogoramɛw ka ca yɔrɔ min na polisiw ka kɛ jogoramɛw ye ou bien ni marakaw ka ca yɔrɔ min na polisiw ka kɛ marakaduguw la u ko non ko ka dabila parce que siya polisiw ni fɛn dɔ ma ɲi par contre u ka taa mais a ka kɛ siya wɛrɛ min tɛ o siyaw minnu sigilen bɛ yen mais u ka yɛlɛma ka taa yen a fɔra fana ko militaires jalatigibaw ninnu u ka n'u bila bureau kɔnɔ n'olu de don olu ma se fɛn fɛn kun tun tɛ taa mal élu Jimi sira fɛ u ka denni la u ma bɔ n'o kuma ye nin dun bɛɛ b'a dɔn bi na militaires de bɛ fanga la mais a fɔra ko militaire jalatigiw kana bila bureau kɔnɔ bilen u bɛɛ ka taa guerre terrain kan mais mɔgɔ bɛ ɲina min kɔni yɔrɔ in fana o ye ne yɛrɛ ka hakilila ye cette fois-ci c'est que n'i y'a ye jalatigi bilala ka taa civil baara la c'est que minnu y'a bila ka taa u b'a dɔn a ka baara ka ɲi civil baara la o yɔrɔ a bilala ministère la ka tɛmɛ sur le terrain kan de parce que o fana bɛ yen parce que an ka armée recrutement ni fɛn ninnu bɛɛ b'a dɔn a kun tɛ kɛ tiɲɛ kan a kun tɛ kɛ laki an ka fana ci fɔ ɲɔgɔn ye jɛlenya kan donc n'u y'u bila ka taa armée de b'o dɔn pourquoi a y'o kɛ peut-être que u bɛ nafa min se jamana ma o yɔrɔ ma o ka fisa n'u bɛ taa terrain kan donc c'est normal c'est de bonne guerre mais a kɔni kuma fɔra ten a fɔra fana ko an ka sanu désormais Mali ka part bɛɛ b'a dɔn sanu bɔ yɔrɔ 13 de b'an bolo c'est vrai k'u y'a feere mɔgɔ ma déjà contrat ninnu révision ka k'a la u dira mɔgɔ ma cogo min na a bɛ mɔgɔ minnu bolo sanu min bɛ yɛlɛ mɔgɔ ka dɔn a kɔnɔ maliyɛn ka jɔ yen ka dɔn hakɛ min bɛ yɛlɛ Mali ka part Ghana pratiquement o contrat minier bɛ Ghana ka part ye 50 Guinée an bɛ Guinée min kuma fɔ u ka part ye 35% Mali ta ye 18-20% ko k'a ka taa fo 50-51% a proposition bɔra mɔgɔ fɛ a kuma sɛbɛnna fana révision ka kɛ o bɛɛ la a fɔra ko chaque village c'est-à-dire ni dugu bɛ yen sisan i b'a ye contrat minier bɛ na fu bɛ dɔ kan fu bɛ dɔ wuli parce que contrat minier terrain kan i b'a sɔrɔ a bɛ u ka village bɔ yɔrɔ sanfɛ a fɔra ko dugu sigilen bɛ yɔrɔ yɔrɔ a terre ninnu surface de village ka respecter fɛn fɛn tɛ se ka kɛ fo ni village de yɔrɔ min ka kɛ n'o ye bagama yɔrɔ ou bien sɛnɛ yɔrɔ ou bien fɛn dɔ mais k'a fɔ ko min de bɛ taa yen tuguni o ka dabila ni ɲɔgɔnna 534 a fɔra an ka kan n'i y'a jateminɛ hali kunu pour la première fois an ka président ka kuma ni mɔgɔ ye de façon officielle ne kɔni k'a ye a bɛ se ka kɛ a y'a kɛ ka tɛmɛ dɛ mais ne kɔni k'a ye a y'a bɛɛ fɔ bamanankan na pendant 9 minutes a vidéo bɛ ka circuler parce que a fɔra k'an ka kanw ka bila ba la désormais ni ɲɔgɔn rencontre bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ k'an ka bila ba la et puis hali école la kanw ka tifina ninnu ni nko ninnu ani masaba ninnu sɛbɛnni minnu bɛ yen u bɛɛ ka don an ka sɛbɛnniw kɔnɔ dɔɔni dɔɔni a n'an ka kanw fana dɔɔni dɔɔni. ala ye kan kɔnɔ u ye kan kelen spécifique ta min bɛna kɛ kan national ye wa. non olu ko kan bɛɛ ka taa mais an bɛɛ b'a dɔn an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi n'an sigilen don ɲɔgɔn kan bɛɛ b'a dɔn bibina kan min fɔlen bɛ Mali kan ka tɛmɛ kan bɛɛ kan o ye bamanankan de an ko fɔ dɛ ne yɛrɛ fila ye ne jɔra mais ni bamanankan bɔra yen fulakan de bɛ yen ni fulakan bɔra yen je crois que marakakan voilà des trucs comme ça donc n'an ko kan bɛ dɔw y'a kuma fɔ dɔw ko n'aw ko kan bɛɛ ka kɛ national ye ka dɔ dugu la u bɛ ka dɔ dugu dɔrɔn na sur le plateau là seulement n'a ye mɔgɔ hakɛ min bɛ kuma kan mun bɛ a bɛ 60 bɛ 70 labɔ i y'a dɔn o kɔni kɛra problème donc bɛɛ bɛ kan min fɔ o de fɔra c'est-à-dire ni wolola i bɛ kuma fɔlɔ ni min ye i bɛ kuma lamɛn ni min ye n'a fɔra ko taa sukaro 5 la tan i bɛ 20 di denmisɛnnin fitinin dɔ ma ni 15 ma d'a ma a b'a fɔ k'a ka wari ma dafa mais ni ko a k'o calcul kelen kɛ 100 moins 25 a tɛ se k'a fɔ 75 a tɛ se parce que tubabukan il faut k'a ka taa fo 5e année 4 donc kan min bɛ fɔ kosɛbɛ o ye bamanankan de donc je suppose que bamanankan de bɛ fɔ mais malien comme bi bɛɛ bɛ fɛ ka couverture sama bon moi je suis pas dans ça donc moi je suis d'accord que ni kan kelen de bɛ kɛ officiel ye a ka ko ye ni kan fila don a ka ko ye ni saba de don ni malien bɛnna min kan dɔrɔn en tout cas fɔlɔ kɔni ka ko ye et je vois le président min kumana bamanankan na a diyara malien bɛɛ ye an ka premier ministre kɔni tala de don bɛɛ b'a dɔn comme lui c'est un communicateur donc n'a kumana fɛn fɛn na pour que a ka kuma kana yɛlɛma o de la a ko ka di mɔgɔ yɛrɛ parce que n'a kumana tubabukan na dɔrɔn a b'a ta fɔ bamanankan na bɛɛ k'a faamu n'i ye kuma kɛ jamanaden e bɛ minnu gouverner olu m'a faamu e bɛ taa min o de la mɔgɔ dɛsɛra ka nafigiya dɔn ale ni jamanadenw cɛw sinon politique mɔgɔ caman bɛ yen ils sont forts dans nafigiya la oui parce que i bɛ kuma min fɔ u bɛ sin ka taa yɛlɛma ten ka yɛlɛma kojugu ale tɛ sɔn o ma bon président kelen ka kuma bamanankan na jɔn de bɛ se k'a ka kuma yɛlɛma donc nin n'a ɲɔgɔnnaw de la o kɔrɔ ko kan ka bila da la ko wɛrɛ caman fɔra kɔnɔ hali an ni jamana tɔw a fɔra ko ni maliyɛn dafara mɔgɔba kelen yɔrɔ yɔrɔ soit ambassade ou bien consulat ka dilan Mali tɔgɔ la ye a fɔra ko jamana o jamana réciprocité ni jamana min b'an bonya an b'a bonya ni min m'an bonya an b'a yira la kan bɛ yen
c'est-à-dire ni n'a ɲɔgɔnnaw caman de fɔra et mieux min ka ɲi ni nin bɛɛ ye n'aw y'a jateminɛ Assisi banna don min na le 30 CEDEAO ko le 31 au plus tard fo Assimi ninnu ka chronogramme d'u ma u dɛmɛnen dɔw fɛ Mali politique mɔgɔ dɔw de fɛ u ye pression kɛ Assimi ko vers la fin du mois de janvier o la a bɛ temps sɔrɔ ani maliyɛnw b'a kuma kɛ ani parti politique b'a kuma kɛ bon n ti fɛ kɔni furata la minnu tɛ transition fɛ hali ni u ye fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ olu tɛ k'a fɛ c'est pourquoi moi-même je le dis vraiment a ka continuer ni maliyɛn parce que ni mɔgɔ caman y'i dɛmɛ i ka tiɲɛ kan ni ko ayi mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka tiɲɛni kɛ diyagoya e b'o dɔn ne b'o dɔn Ala b'a dɔn olu yɛrɛ b'a dɔn k'u ye tiɲɛnikɛlaw ye ni insistera laban minnu bɛ fɛ olu yɛrɛ b'a fɔ ko e tɛ mɔgɔ jɔlen ye c'est vrai ou faux donc au delà ko inclusivité ni unanimité tɛ kelen ye mɔgɔ si tɛ se ka kɛ unanime dans la vie o tɛ yen hali an ka kiraw ma sɔrɔ Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ye combien de siècles aujourd'hui don o don dɔ de bɛ fara mankutu kan n'a tɔgɔ kan mais hali bi mɔgɔ bɛ minnu ma sɔn a ye hali Ala min y'an da dɔw bɛ minnu ma sɔn Ala ye donc mun bɛ se ka na don Ala ko la donc vraiment ni ko fɛ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka sɔrɔ jango mɔgɔ min ko kun t'i fɛ ni ne t'i fɛ tɛ kabini Choguel kɛra premier ministre ye don min na a fɔra ko n'ale de bɛ na k'a ye mɔgɔw ye dɔw y'u ka sow an'u ka saga u ka comment on appelle les ânes les chevaux u y'a bɛɛ pari k'u ka arme bɛɛ ta k'u ka arc ta k'u ka flèche ta k'u ka fɛn ta don o don chaque 2 secondes dɔw b'a ci yan dɔw b'a ci yan dɔw b'a ci yan ko f'u ka cɛ de bɔ a nɔ na diyagoya kabini hali décret ma bɔ le 7 juin fo an bɛ yɔrɔ min na bi u tɛ sɛgɛn u tɛ foyi donc ni ko fulu i ka olu yɛlɛma i b'i yɛrɛ sɛgɛn dɔrɔn a to yen Ala ko ni min ka di ale ye o de bɛ kɛ ni mɔgɔ min ma sɔn a ma iza jaa nasrullahi wal fatuhu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban ni i ma sɔn fɛn ma Ala de b'i ɲin kari f'i bɛ n'a bɛn n'a ye i banna min ma de i ɲin bɛ kari ka n'a bɛn o k'o kɛlɛ donc ça là c'est un fait de Dieu vraiment dɔnnibagaw ka hakɛ to ne tɛ dɔnnibaga ye n ye alimamiden ne bɛ dɔnni mun kala u bɛ mun fɔ ne a bɛ se ka kɛ a fɔcogo la yɛrɛ n bɛ fili a bɛ hakɛ to la donc c'est pour simplement dire aux uns aux autres que ni Ala ye min kɛ o de bɛ yen surtout que an ka jamana kɔnɔ bi honnêtement juguya bɛ ɲini ka mɔgɔ dɔ tɔɔrɔ kojugu mɔgɔ minnu b'a fɔ ko inclusivité ma kɛ i b'u bɛɛ ta sur tous les secteurs de la vie a bɛɛ politique mɔgɔ n'a fɔra politique mɔgɔ a bɛ se ka kɛ société civile tɔgɔ b'i la parce que Mali la n'i y'a jateminɛ ko tiɲɛna a bɛ se ka kɛ société civile tɔgɔ b'i la mais e politique mɔgɔ ye a bɛ se ka kɛ militaire tɔgɔ b'i la mais e politique mɔgɔ ye parce qu'on a vu des milliardaires de la démocratie mɔgɔ minnu tun bɛ moto la ka kɛ milliardaire de démocratie kama politique kama ala kɛnɛ yɛrɛ kan est-ce que politique mɔgɔw kun ka ca politique mɔgɔw kun ka ca kɛ bɛɛ ye politique mɔgɔ ye o maintenant minnu b'a dɔn ani minnu t'a dɔn hali minnu ko coup d'état n bɛ seereya ta leader dɔ bɛ yen olu ma ta c'est vrai m'u ka parti bɛɛ mɔgɔ t'a la hali parti kelen tɛ yen ko min mɔgɔ ma ye kɛnɛ kan mais n'u bɛ na u bɛ na ni casquette wɛrɛw ye quoi j'ai commencé je dis que Mali la minnu y'a tiɲɛ militaires b'a la il y a des militaires qui sont devenus des milliardaires o bɛɛ kan ka ɲɛɲini o il y a des chefs de partis politiques qui sont devenus des milliardaires o bɛɛ kan ka ɲɛɲini de o donc problème bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn an bɛɛ de jɛra ka tiɲɛ donc maintenant n'i ye politique mɔgɔ bɛɛ bɔ a la mɔgɔ minnu ma a tiɲɛ ba hali politique la mɔgɔ ɲɛnama caman bɛ yen mais malheureusement minnu i b'a dɔn a bɛ fɔ bamanankan na u bɛ haricot den kelen le haricot la fɔ ka di haricot yɛrɛ tɔgɔ di bamanankan na ah là là sɔ den kelen o bɛ dɛgɛ tiɲɛ donc ni mɔgɔ kelen bɛ fɛn na jango ni dɛgɛ bɛɛ kun tiɲɛnen don fo den kelen de kun b'a la min ye ɲɔ ye donc i y'a dɔn n'a bɛɛ kun ye sɔ ye donc a bɛɛ bɛ tiɲɛ a bɛ kɛ sɔ a tɛ kɛ dɛgɛ ye bilen donc politique mɔgɔ minnu ye tiɲɛni kɛ 240 partis jamana jumɛn kɔnɔ ko 240 partis bɛ se ka kɛ sa donc c'est pour cela que sur les 240 partis il y a eu que 5 au fait minnu ma sɔn ka taa 5 la n'i y'a jateminɛ kelen ou bien fila dɔrɔn de b'a la mɔgɔ kan ils sont sigi min kan parce que olu ka baara dɔnnen don olu taabolo dɔnnen don mais pour des circonstances aujourd'hui objectivement u bɛɛ jara u bɛ ka maliyɛn minnu ko k'u tɛ faransi ka taabolo kan u b'u ko kɛlɛ parce que an ka autorité de yira o hali Assimi n'i y'a ka fɛn kala ko k'ale tɛ c'est à dire maliyɛn ni maliyɛn ye mun fɔ parce que taayɔrɔ t'olu la o tɔ ninnu bɛ se k'u ka kasa n'u ka kusa kuru mais an tɛ taayɔrɔ t'an na o donc maliyɛn ye mun fɔ k'u b'o de kɛ o donc population de ko aujourd'hui que honnêtement politicien mɔgɔ ninnu nɛgɛ bɔra mais duuru bɛ fɛn leader dɔ bɛ yen minnu ko non n'i y'i ka kumakan mɛn vraiment kuma jugu fɔ man ɲi mais tubabukan la u bɛ fɔ ko les tonneaux vides font trop de bruit c'est à dire n'i ye barigon langolo ta i b'a pousser a bɛ mankan min bɔ ani barigon min falen bɛ ji la o tɛ kelen ye bon n'i y'a ye olu ka mankan ka bɔ parce que wari b'u bolo ils ont amassé beaucoup d'argent ces gens là mɔgɔ minnu tun bɛ moto la o kɛra milliardaires ye wari taabolo tɛ yen non mais
ça les rattrape aujourd'hui parce que au lieu k'u ka baara kɛ ka jamana yɛlɛma ka sira ɲuman yira ka taabolo ɲuman yira u y'a k'u yɛrɛ n'u ka somɔgɔ n'u ka fɛn ye bon jamanadenw fana bɛ ko de retourner u ma c'est très facile à comprendre imagine toi n tɛ parti tɔgɔ fɔ mais parti dɔ kɛra Mali la min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ Afrique bɛɛ kɔnɔ ni ANC tɛ mais u ka taa lajɛ ANC ye mun kɛ u ka jamanadenw ye ANC ye mun kɛ Afrique du Sud ANC ye mun kɛ développement sira kan ANC ye mun kɛ pour que Afrique du Sud ka kɛ exemple c'est le deuxième pays économique aujourd'hui c'est même le premier Nigeria et premier minnu la mais olu ye mun kɛ olu y'an degi farafarali duw bɛ fara denbaya bɛ fara syndicat bɛ fara adamadenw bɛ fara et ɲɛngoya jugu kisɛ bilen muso denmisɛnninw bɛ sisiya min la u bɛ denmisɛnninw bila chômage la muso t'u ta yɔrɔ dɔn tuguni ambition foyi tɛ yen poussière bɛ fan bɛɛ u y'an ka dugu bɛɛ kɛ alimɛti boîte n'i bɛ Bamakɔ i bɛ sɔgɔsɔgɔ f'i ka bɔ i t'a dɔn k'i bɛ fɛn kɔnɔ fo n'i bɔra u ka maire ye yɔrɔ bɛɛ feere respiration yɔrɔ tɛ yen bilen aw bɛ bɔ halisa tuguni k'a fɔ ko non n'a ma don ko la k'a ma ɲɛ dans un pays sérieux c'est des gens on doit les empêcher de parler parce que c'est très simple jamana mara ye fɛn dɔ ye chance dira ma san 30 dɔw ko ANR la wallahi a ko he aw bɛ tiɲɛ dɔn a ye san 30 di ninnu ma mɔgɔ wulila ka yɛlɛ ka kuma ka fɛn bɛɛ fɔ n ko a y'a lamɛn dɛ a ko k'u ka lamɛn a ko k'a ka dalila ye jumɛn ye les démocrates la nin y'a san 30 ye u ye mun ɲɛ de an ka wari bɛ d'u ma u bɛ parti politique la u b'u ka mɔgɔ u ka balimaya n'u muso dɔgɔninw n'u kɔrɔ dɔgɔninw n'u dɔnbagaw u bɛ place bɛɛ d'u ma u bɛ fɛn dɔw u tɛ fɛn dɔn dɔw yɛrɛ bɛ taa diplôme fu dɔ dilan ka baara d'u ma ka baarakɛla ɲɛnamaw to tous les bons cadres n'i kumana dɔrɔn i bɛ taa bila kɔfɛ hali sinon olu yɛrɛ cɛla mɔgɔ cadre ɲɛnamaw bɛ yen donc olu y'a kɛ k'a tiɲɛ de n'a fɔra ko ninnu ye san 30 kɛ olu ma se ka fɛn ɲɛ donc a y'a to minnu nana ko minnu ye sira ɲuman yira maliyɛn bɛɛ jɛnna n'a ye ko ninnu ye hɔrɔnya min segin a ma u ye danbe min segin a ma u ye fierté min segin a ma maliyɛn bi n'i bɛ kɛnɛma tu es fier d'être malien dɔw yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ maliyɛn ne ɲɛ bɛ mɔgɔ kalalenba bɛ ka texte minnu bɔ maliyɛn comme texte kala man d'u ye sinon ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ texte kala i bɛ a baden de bɛ ka bɔ ala don o don a kuma bɛ ka bɔ vidéo la a kuma bɛ ka bɔ conférence la Mali kuma bɛ ka fɔ fan bɛɛ n'i ye maliyɛn bɛ bi fo n'i ye fiɲɛ sama f'i b'a santi ka fiɲɛ sama tɛ samalen ni fɔlɔ tɛ kelen ye poussière foyi t'a la bi donc n'a fɔra ko o fɛn ninnu bɛ ka kɛ ko mɔgɔ ninnu aw b'a fɔ ko ayi ko aw n'olu tɛ parce que simplement aw y'a kɛ cogo min na olu ko k'olu t'a kɛ ten donc problème filɛ nin yɛrɛ bɛ ka moi je pense aujourd'hui que faut que maliyɛn parce que fɛn kelen de bɛ yen an k'an dusu jɛya ɲɔgɔn ye soyons honnêtes sincères et surtout pas haineux ne bɛ nin bɛɛ la an ka kumakan i b'a mankan mɛn i bɛ fɛn kɛ mais juguya kisɛ kelen tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ temps yɛrɛ tɛ ne bolo ka kɛ mɔgɔ jugu yɛrɛ parce que Dieu merci n bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ waso tɛ dɛ n bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ ala y'a ɲɔgɔya ne Dieu merci donc n bɛ girin fɛn wɛrɛ jumɛn nɔfɛ diɲɛ kɔnɔ parce que n'i bɛ fɛn min ɲini o kɔrɔ tɛ k'i bɛ miliyari fɛ dɛ dɔw bɛ u bɛ baara kɛ u ka miliyari sɔrɔ diɲɛlatigɛ mobili ɲuman bɛɛ ka k'u bolo muso cɛ ɲuman mun ka ɲi diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ka k'u muso ye bɛɛ n'i ka option de don mais moi mon option c'est que ne bɛ dɔɔni min sɔrɔ ne bɛ si tulu de fɛ o de bɛ tobi ne ka so ne bɛ mugu fara de min wallahi hali sɔgɔmada ne y'o de kɛ n ka daraka ye et je suis à l'aise n'i ye ne i bɛ jɔ yɔrɔ min na ne bɛ jɔ yen n'i bɛ briller n bɛ briller si tu es en santé Dieu merci sans bonne santé donc ne bɛ dɔɔni min sɔrɔ a bɛnna ne ma ni ko ayi e kɔni f'i ka mobili fɛn fɛn bɔra montre fɛn fɛn bɔra téléphone fɛn fɛn bɔra f'i k'o mara mais diyagoya don parce que bɛɛ ni hakilila don bɛɛ formera cogo min na c'est une question de choix de vie donc an b'a fɔ maliyɛnw ka baara kɛ ni dusu ɲuman ye an ka baara kɛ sur le pardon ye mun ye an ka yafa ɲɔgɔn ma minnu y'a kɛ ka tiɲɛ o minnu y'u filɛ u bɛ ka tiɲɛ de ko ma kuma o minnu ka kuma ma mɛn o minnu kumana u ma lamɛn o mɔgɔ si tɛ yen an yɛrɛ bɛ yan n bɛ yafa ɲini kɛ mɔgɔ fɛ don o don hali bi n bɛ o yafa kelen de ɲini ni n ka kuma cogo digiri la ala de b'a dɔn n tɛ mɔgɔ viser mais n bɛ fɛn kelen min fɛ dɔrɔn maliyɛnw ka tugu ɲɔgɔn kɔ bi yafa kɔnɔ mais yafa fana tɛ se ka kɛ ni tiɲɛ ma dɔn parce que n'i y'a ye mɔgɔw ils ont perdu même le sens t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na c'est-à-dire le pardon la u ti hali c'est-à-dire k'a fɔ ko pardon u ka langage la yi u disi wagalen n'i ye mɔgɔ dɔ ye wallahi tuma dɔ la i bɛ denmisɛnnin dɔ ye i bɛ mɔgɔ dɔ ye min tɛ denmisɛnnin yɛrɛ u b'u funu ka taa u b'u funu ka na i bɛ tila ka taa ɲɛ ɲini ninnu u bɛ funu ko min kan parce que u bɛ V8 ɲɛnɛmanba dɔ kɔnɔ u bɛ dulokiba 12 mètres dɔ kɔnɔ a bɔrɔdelen dɔ de haut en bas duloki dɔrɔn i b'a fɔ 100 t'a sɔrɔ i b'u ka samara ye 250 t'a sɔrɔ mais taa ɲininkali ko u y'a bɔ min u y'a tiɲɛ ta wa u ye baara kɛ ka sɔrɔ objectivement wa mɔgɔ de b'u bolo mun ye baara kɛ mun y'a d'u ma i bɛ taa sɔrɔ k'o tigi ye jamana wari de suɲɛ mais ni ne ye ɲɔgɔn ye o mɔgɔ sugu ye i ɲugutɔ fɛn ne bɛ ɲugutɔ mɔgɔ de filɛ o e bɛ ka girin moi je m'en fous moi j'ai des amis milliardaires
mais ou bene bonya ka teme ou teri milliard wallahi j'ai des amis milliardaires et au Mali et ailleurs au nom de bene bonya nous teri milliardaires parce que wadon valeur mais ne be valeur mi incarné ou bo ñini ala fe do de la ka ñasi ma ko wallahi bokum inni lafiya len do ci ko mena ne fe ni ka lafiya ta ado be mo do be war tigu ba o ta rande ka so atigu be grine bokum ninka parce que adama dem benika option de dos dans la vie donc si tu prends l'option de respecter les gens ali garibou parce que il faut aller ANR la fana foro ko garibou yaka dablaw parce que garibou nun tiama mori mbalma ba ke wari ñini few mais afora maintenant centre ka dalé ka confier meru la chaque circonscription a confier donc garibou nun ni fe nun ka tabala ani mo munu ye arabu kalanke fengala uluka verser fonction publique là parce que ni kalanke ka ngo ka nabi se ka verser ulu fana ka ta verser fonction publique là désormais il faut pas privilégier seulement munu to kankala donc c'est pour te dire que ANR nous ou ye fembe ke mo ka ke pardonner ñoma mais munu ti se ka pardon fana ke parce que du suka bo ulu kawsani be ulu va faire ala yuda mo ko tawda abe ko langolo ka awti se ka fo ka se ka ko ngo Japon mo do lango nu e fen feke ngubu al nu be grève la o be fen fiman de siru tegala mo be taw ka barake nu e fen fitini ke bay ubu nyongri ka fo ya faka kuma allez c'est ça non et anya résolution fa fetara mais op be yere ay mone blasinga pour que résolution nu akana ke kuma gansan akana ke fin da tugule sokona awale akake oyo folo me misali sabadima en tout cas fla jolé ani kele mbe 5 ans mi mbe 5 ans ba dameno c'est que à Forako dans ces 2 jours là ils vont mettre un comité de suivi de toutes les résolutions ça dit comité de suivi mo de beta abeta fana mo munu ye assise nous participer munu ya tableau do munu ya texte maîtriser pour que ka laje yelema bi se ka fenga fek ci ko na tablar mor la de o dalla fla jonjo e muye o dalla folo e muye le 30 ni akuma damene mak fori kuma mina an segera so be segenen ko fe nous ka autorité ni panel nous réunion qui faut tardivement le lendemain ou délégation badovili ministre des affaires étrangères ministre de l'administration territoriale et ministre délégué chargé des réformes Moussoui plus le président du panel des hautes personnalités Zeni Moulay et Hashim Koumaré le président de la commission d'organisation Oumoroduru Tara c'est daoula katayru la bon voilà anga jamana Forako ninde kangake Assizou, président de panel de personnalité et président de la commission d'organisation. Assizou kera chugumina, kominu kono, ka yele, kuma munu fora, résultat munu kera, ka beta, ka expliquer ka duma. Alors, quel est le coup bamba ko ou trane résolution ka fo ko afora ko do fara chama chafanga ka ko fo sanduru. Mena do la sisa. Maintenant anifana ministre nunu a ambeka baraminke sur le plan sécuritaire voilà ce qu'on est en train de faire sur le plan administratif ambeka ndeke bon ni yoro ina ninde kanga ke ministre fana ko barake donc o mo équipe tara o résolution exécution follow de pourquoi parce que c'est des présilike ko fuka résultat diku ka chronogramme du le 31 fin du bana le 30 où il y a respecté au taradi il y a donc quel était sinon asimi ko ka to fo mois de janvier ne afo kuma na 600 mo ka famu dro ama foni mo ye jekulu ma siga ka o ma proposition ke malien parce que a digra dola o ko kulu ya mede hali nye bala doye un ancien ministre qui était ministre de l'administration territoriale un ancien premier ministre mi ko ka jekulu communiqué do bo ko utara ni chronogramme ko 6 mois kata 12 mois ko de discutera ben kali alala aka bonne ka kalilima c'est pas vrai. Pourquoi c'est pas vrai? Peut-être qu'il y a les hakilade. C'est pas vrai mouna parce que do koko sanduru, do koko sansaba, do koko kalofla, do koko kalosaba, do koko kaloworo. Mais afora salu chamana niata kabini communal la kayele. Iti se ka don faut kele ibe se ka min do ibe mi medro. Mais ni ta duko kono ni boranga bureau kono sandro ta ikamoko nyenga afek transition ka continuer fo dondi. Chaman ba finyana he nunu ka to info hi o ere mo ka chaire u ka to info hi do ko ayut ay tan duma aka ke 107 to de be me kosobe après 112 de be faraka par contre mo do be ni nyogona ko ayake akana fo ku ka join da fo au moins 2 ans amana do ka chuko ko na ay 100 fla duma parce que dans de be nous be armée au Mogota je sais que l'année passée on recrutait des milliers de personnes pour l'armée là ils sont obligés aujourd'hui encore de recruter des milliers des dizaines de milliers de Maliens donc fouka temps sera former armula katla ku spécialisé armée kono ça va prendre minimum une année donc na fora ko comme wari te ka soro ko sobe anga waru de beka an saraka fennu beke donc au temps ni kono ka peut-être 2 ans kono biseka effectif nyana man soro donc maintenant aux résolutions nous follow tu vois nous bora déjà ça veut dire que
suite dɔ kɛra la suite filanan ye mun ye n'i ye Assimi ye ka kuma officiellement bamanankan na ça veut dire k'a fɔra k'an ka langue ka bila ba la dans des circonstances de rencontre et autres des fora a y'a daminɛ ka ban donc o ye fila ye mais sabanan fana bɛ min ye c'est que min bɛna kɛ o ye ne y'a daminɛ min ye comité dɔ kan ka sigi je suis sûr que de la façon dont je connais le pragmatisme du premier ministre et du président je suis sûr que u bɛna fɛngɛ a tɛ mɛn yɛrɛ maintenant i bɛ ka prolongation min fɔ i b'a dɔn ne da tɛ maga la kosɛbɛ parce que maliyɛn kelen don les quelques politiques qui ne sont pas partis là o kelen don ka bila maliyɛn bɛɛ kunkolo la ko ni assise bɛɛ kɛra prolongation dɔrɔn kama wallahi ni mɔgɔ mɔgɔ ye fɔ n b'o fɔ a ho tɛ intelligible wa i tɛ maliyɛn bonya i tɛ maliyɛn bonya mɔgɔ ba 90 minnu taara u bɛ tigi la u taara minnu tɔgɔ la minnu ye ŋaniya ɲuman ye u bɛ tigi la bon wa ala yɛrɛ bɛ tigi la parce que prolongation ko kuma hali table ronde hali thématique la a t'a la nka mɔgɔw ka kuma de bɛ na n'o ye a bɛ na n'o ye mun na n'aw ko constitution ka falen n'aw ko armée ka yɛlɛma n'aw ko dugu dɔ ka régionalisation ka opérationnaliser n'aw ko nin ka kɛ n'aw ko nin ka kɛ waati dɔ de bɛ di o a bɛ fɔ aw dun CEDEAO dun b'a la ko fo élection ka kɛ au mois de février bon aw ko fana ko yɛrɛ ko an ka élection kɛ ka sɔrɔ condition si ma réuni k'an ka élection kɛ jɛlenya la olu yɛrɛ minnu b'a fɔ élection kɛ wallahi élection ko tɛ u ni ala ka u ka ala lajɛ u ka lajɛ wallahi élection ko tɛ u b'a dɔn ko élection tɛ se ka kɛ u b'a dɔn fana ni élection kɛra a man ɲi olu yɛrɛ ma parce que a mɔgɔ kelen tɛ yen min bɛ se ka kɛ hali maire ye bi bin an bɛ yɔrɔ min na c'est très simple parce que il y a pas de conditions liste électorale tɛ yen fɛn ma dilan fɔlɔ aw b'a fɔ ko élection u bɛ kuma in ta k'a yanga dɔrɔn k'a kɛ comme si ninnu ye promesse dɔ ta alors que minnu ye promesse ta o tɛ olu ye o ye fɔlɔ ye parce que Assimi était vice président Choguel kɔni kuma tɛ ani fana u ye promesse min ta condition min na ani condition min bɛ yen o tɛ kelen ye sira kuraw dayɛlɛ la c'est pourquoi moi je dis qu'on n'est plus dans une période de transition bɛɛ b'o dɔn ni ŋaniya ka ɲi i diinɛ ka ɲi i b'a dɔn ko an bɛ min na o tɛ transition ko ye bilen c'est une période de refondation du pays jamana yɛlɛma waati de bɛ yen an ko k'an ka fara ɲɔgɔn kan ka résolution 530 ni 30 fara ɲɔgɔn kan pour que jamana ka yɛlɛma donc an t'a wele transition bilen an b'a wele période de refondation du Mali et de l'État o de bɛ yen bi o c'est pourquoi je dis ça mɔgɔ tɛ k'a jateminɛ ni kuma dɔ bɛ yen adamadenw dɔ bɛ yen wallahi ni ne donna chaque fois que je rentre sous une douche ni ji tonna n kunkolo kan dɔrɔn idée dɔ bɛ na o ye ne taabolo ye mɔgɔ wɛrɛ ta bɛ yen i b'a sɔrɔ n'u ye adamaden fila ou bien ni n'u donna u ka bureau dɔrɔn kunkolo fɛn dɔ bɛ na donc tu prends tes papiers tes bics tu écris i bɛna o idée partager ni mɔgɔ ye c'est pourquoi les gens disent i tɛ sɛgɛn wa e kɔni kuma bɛ i bɛ fɛn dɔ kɛ ala ye fɛn dɔ di dɔ ma o m'a di dɔ ma donc ça ne veut rien dire quoi donc simplement idéw de bɛ na ni mɔgɔw ka idéw nana donc maintenant date ko in honnêtement mɔgɔw de ko élection tɛ se ka teliya et puis c'est une question souveraine Alassane Dramane Ouattara min bɛ ka kuma fɔ c'est pour la première fois min bɛ ka dɔgɔ wele min bɛ ka fɔ ko u bɛ ka fɔ k'a il a tapé sur la table il va taper sur la table au nom de quoi il est malien Mali ko kuma ale ka sira jumɛn b'a la ni waleya mun ni CEDEAO y'a rejeté sisan nɔ est-ce que a na ni application tɛna gɛlɛya wa n bɛ tila k'o de f'i ɲɛna sisan Alassane Dramane Ouattara kuma min a taara 3e mandat kɛ journaliste ye question posé a vidéo bɛ fan bɛɛ a ko a ye Merkel ko kuma fɔ hali n'ale Merkel tɛ kelen ye dɛ Angela Merkel min kun ye 4e mandat la Angela Merkel ka garde-robe a ka fini don ta kabini a don to fo a bɔ la o finiw de b'a bolo pratiquement a kun bɛ so min kɔnɔ a b'o de kɔnɔ a bɛ taa na san cogo min na a bɛ taa na san o cogo la ale de fana y'a ɲini k'a bila ala Alassane ye kelen Alassane bɛ don min na wari min kun b'a bolo n'a sɔrɔ a kun b'a sɔrɔ institution wɛrɛ kɔnɔ a bɛ condition min na o ye kelen a ye exemple ta Italie kan a ye exemple ta ko hali France yɛrɛ le mandat n'était pas limité u labanna ka limiter a ma mɛn a ko pour la stabilité de son pays il est obligé ka baara dɔ kɛ ka fɛn dɔ kɛ donc nous aussi pour donc ale bɛ se ka Côte d'Ivoire stabiliser nous on n'a pas le droit k'an ka jamana stabiliser donc n'a malien bɛnna c'est une question souveraine la question de truc là on y ka émission min kun nana yan u y'a fɔ journaliste dɔ ye question posé kun ni malien ma se ka élection kɛ olu bɛ mun fɔ ko non élection question électorale c'est souverain question an bɛ an ka élection kɛ ni a ka di malien ye 105 tɛ koyi 150 ninnu tɛ taa yɔrɔ si n'a ka di malien ye parce que la charte des pays là c'est quoi la constitution là c'est-à-dire l'équipe qui est là qui est en train de gérer en bas de coupe se ka gérer en bas c'est bas jusqu'à 30 ans de en bɛ fɛn fɔ a bɛ exécuter sur le plan institutionnel au yɔrɔ de la mais jɔn de bɛ se k'o bali mais logique de bɛ mɔgɔw guider en bas donc ko tɛ se ka ɲɛ logiquement en bas fɛngɛ mais u kana mɔgɔ si jagosi quoi donc vraiment date min dira nin ye tan ça a été dit moi j'ai même dit il y a une vidéo aussi dans laquelle moi je le dis j'ai dit en précision parce que n bɛ maliyɛnw dɔn n'an m'a fɔ san 3 de cayalen don ou bien ni 105 don n'an b'o retenir an ka retenir an ka bɛn n'a ye mais u ko ko kalo 6 ka taa 105 a résolution principale kalanna siɲɛ 2 an ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ kuma min an tilala bɛɛ 4 panel bɛɛ nalen ka fara ɲɔgɔn kan salle kɔnɔ c'est pourquoi j'ai dit que ministre kɔrɔ premier ministre ka communiqué o galon ye u y'a kalan k'a fɔ entre 6 mois et 5 ans donc
c'est-à-dire que ni 6 mois ni autorité b'a dɔn ko 6 mois bɛ se k'u fɛngɛ baara in kɛ u k'a kɛ n'u b'a dɔn 105 fana b'u bolo o de fɔra o. Deuxième fois c'est quand Assimi est venu et tout le monde les officiels sont là au fana résolution kalanna bɛɛ y'a applaudi bɛɛ y'a fɛngɛ donc n'aw nana ko wɛrɛ bɔ a la ko kalo 12 de fɔra o ye kuma nangi fɔ ye ani ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na sinon c'est faux. Maintenant i ko CEDEAO je vais te dire une seule chose ala barika la n bɛ barika da n ka jamana ye parce que olu de y'an bila an ka kalan kɛ ne dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔ bɛ ne si la bɛɛ b'a dɔn ko jamana y'i kalan fu jamana y'i kɛ adamaden a ye bourse d'i ma a ye santé d'i ma i bɛ fɛnw dɔ sɔrɔ fo ka kɛ mɔgɔ min hakili sigira donc n'i tɛ se ka segin jamana ma ka na jamana kɔni tɔɔrɔ n'o dɔnniya ye o kɔrɔ ye mun ye an bɛɛ b'a dɔn CEDEAO texte de b'a la texte dɔ de bɛ yen a bɛ wele ko truc additionnel il y a un truc additionnel sur le régime des sanctions a taara en 2012 si j'ai bonne mémoire c'est au mois de février mɔgɔ min taara signé ATT place là au don c'était Makalou voilà qui était ministre des Affaires étrangères des Maliens de l'extérieur a fɔra o kɔnɔ sanction 15 de bɛ min bɛ se ka taa jamana kɔma jamana mun ma ni CEDEAO ma bɛn ko la quoi wallahi embargo t'a la embargo kelen min b'a la c'est sur les armes u bɛ se ka bali an ka armes ka tɛmɛ u ka fan fɛ jamanaw b'a datugu u b'u ka frontière datugu mais u y'o kɛ yɛrɛ en 2000 u y'a kɛ yɛrɛ en 2012 ou 2013 u taara an ka fɛn minɛ Guinée mais bi bi na Mali ka foyi tɛ tɛmɛ olu fan fɛ yɛrɛ tellement an tigɛr'u la Union européenne bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka France kelen dɛmɛ olu bɛ ka fara olu kan ka Mali kɛlɛ et les Maliens ne vont jamais oublier ça u ka bila u kunkolo la Maliens tɛ ni ɲina nin kɔ dɛ les Maliens ne vont jamais oublier l'accointance des présidents de la CEDEAO pour mettre le Mali encore davantage sous le joug de l'impérialisme et du néocolonialisme qu'ils se le prennent pour dit que tous ces présidents là qui sont en train de se débattre là et de s'agiter au nom de la France se le prennent pour dit. Alassane Dramane Ouattara, quand il a eu des problèmes avec Gbagbo, c'est ici. A ka famille moko chaman nana fenga yande. Una nuka nafolo chaman dogo mal de là-haut. Qu'ils se le prennent pour dire, Maliens ne sont pas bêtes. Hein. Maintenant, non, c'est une question de souveraineté. Donc, où tu sais qu'embargo, ou embargo mon parce que Donia Tala, n'y aura l'ambé parti ça défaut, n'est comme parti maintenant. Ngoulou de kera parti faut le mieux planté que c'est des aouka. Ça servi aujourd'hui. Quand faut que tu sais qu'embargo qui est malika. Et maintenant, comme il y a donc un texte qui prévoit, à Tara Abuja, il y a une fait kabo, embargo vili. Et les gens ont dit qu'il n'y a plus d'objets, donc il est fait rejeter tende. On n'a pas de béca c'est Mali mabio. Donc, parti ça dit moro kanga fo. C'est pourquoi ne parti ça dit moro yen nous non fait. Abe digine du sukuna. Mba fo. Al nimbora parti ça dit labi. C'est normal parce que ne fanaka bara kelembe. Donc, c'est pour dire simplement, honnêtement, que bibina. Malien anga tege di ñogoma quoi. Surtout malien ñumon. Amuni ye barake jamana ka yelma éveil de conscience kana et ambe barake Dieu merci bi malien be wulila ku joka ko infamo politiquement on a ils vont mourir de leur très belle mort mais u ka fara ɲɔgɔn kan banbali a tɛ kɔlɔlɔ lase jamana ma parce que ala an tulo b'a la tile fila in na k'u bɛna taa ambassade de France da la donc est-ce que olu ka décision ko parti mɔgɔw yɛrɛ dama kan ka fara ɲɔgɔn kan cadre ni a camanba ninnu k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ko ka bɔ ka a yiri ka nisɔngoya yira le fait que k'u bɛna a fɔra ko ka transition kɛ fo san 5 ye est-ce que o tɛ jamana déstabiliser wa? Bon, nous connaissons déstabilisation, c'est sûr que au beau barakeo, c'est normal parce que pour eux, le fait même de dire que Karsa ya keta botan ka faranyogon kan galon kan, tout ça c'est la déstabilisation. Donc maintenant, bon, c'est de bonnes guerres ou quoi qu'elle est, s'ils pensent que c'est nécessaire ou quoi qu'elle est, mais Malien d'où y a famu ka bon. C'est pourquoi je dis que l'autorité de manga occasion est douma tukuni dron, occasion d'ili fana koremo, ou kanu baluka réunion ken yoro mun kadu, ou kanu baluka réunion fo tukomina, ou kanu baluka bo. Mais sauf les kenef loka boni jamani jama bubo loka bonu yeke. Ou ka bonu ye, mais seulement nous bora fana ni munu ko kuluma jenu ye. Jamana koni kanga ube uflabe ukan flabe lakana ukmanga so mogoshi kana se mogoshi mako parce que ne hakila ni hali nulu ye engagé hali nulu ye gazé filan kan parce que an bora ka fuka ma jeni France ni an ma jeni kuma no kuma fengala hali kuma mina mogo fakara di 12 10 12 11 do buche la munu bora ku be boka foko ibe ka continuer ka fanga ka ngo munisma de obali do buche la munu ko kube bo do fanaw. Donc nous coupons bobi parce que fanga tarakira ka bobulo. C'est normal, c'est de bonne guerre. Et puis tu sais que chien fera ka foro kita ka il n'a même pas le chien ka fokate ka li free tu sais ka keo.
Donc vraiment, moi je pense qu'il faut laisser ces partis politiques là, ils vont mourir de leur très belle mort. Parce que ma barake o, ni ma barake mo nye bila o, e bi kono ki bi seka mo ndega billahi tese. Mo shite qui peut imana ki gwa chugo chugo ki ka ki gwa ni ka hakili beta conscience collective et conscience populaire sans fait. La conscience populaire est la conscience la plus forte, la plus intelligente, la plus légitime, la plus courageuse, la plus à vue de gagner tout ce qu'elle entame comme lutte. Mais ni ekele nana ijo nous kunya barake en alankra ambete ku ka jonye wa. Mais fait vraiment faut ko ama fende ke jamana kono. Sambi saba ayam burja. Ayo nyuma fefe sora ya betie. Entreprise fefe be aya be fere. Malien bi seka barake ni fefe ayo fe. Du ko lo kanga bla hali seneke yoro anti seka soro bla aya be fere parce que vous avez mis la politique devant et vous avez fait de la politique un escalier. Faut ka démissionner yere bo barala. Démissionner chama bu seka bara yere ke blé. Ni démissionne, moi j'ai 56 ans, tu vas amener des jeunes qui sont dans leur parti qui ont 30 ans. Wallahi, au nom de Dieu, physiquement, parce qu'ils ne sont plus habitués à travailler. Donc c'est tout. D'accord, docteur. Allez, le fameux solo là. Ou comment est-ce que nafa foi mate anerina. Nyona nga kuma da tugibi da do aner avantage na a conséquence la kanya famalion. No aner ko ne muye dro ya fo yara nyingi na ka fo kasi da uti se ka aner ni bali blew. Aner ni e mo ka malien ka benkan sira kura talila ka sira u be kura ya. Fen ku mani anga siga bela ka dla ani nyogonche. Ali au journaliste abe kuma muno fo iba soro des avatars. Tu vois quand de c'est-à-dire que fin d'ota image tala i donner un tel i ka foelente ibe boka mo nene afora ko ils ont qu'à mettre des filtres, ils n'ont qu'à mettre maintenant compte fin ma identifier quoi éliminer. Mais c'est clair parce que bibi na mo ci te ka tay do kenema amban disi waga amba nyeda ira am modeu andeu abe donendo amba nga tien fo amba exposer et biti do il lâche to tu m'excuses il lâche to ibiti dugo Mogotado et Mogomie, Mogotado et Fermier, Katlar, Vokibe Moroneni. Ni au Morosugu et moi je bloque. Automatiquement, comment tenir au Tigmocho. Mogofana ni un contre dinga pagika. Wallah, une contradiction n'a pas donné, ne comme fille, à belle là-bas, mais ni Mogomia damene nene, ça veut dire que. Et mi ikaso yode yarakena parce que tout le monde s'exprime comme il l'a appris à la maison. Mogo nio ya be kuma dora aye kuma degi chuko mina ka sokono. Abe chuko mina ka sokono. Wallahi abo de blakena. Nini aye tie quelqu'un qui insulte ima mara, tie de mal appris, malandrin. Donc ba voilà automatiquement bi éliminé et continuer et blé. Mogo de la kali. Donc ce n'est plus il faut que les gens sachent qu'aujourd'hui ANR koi résolution ñeneman chama de tala anga to nunun ka waliya quoi al na fora ko armée wari ka di armée ma ka barake kabini ko indam na fobi asimere ma fo jamana den ko wari de ka ke ka anga armusa Dieu merci kunte ke folo ngo folo carton de benanga na dama ube nga wari takata donc Espagne plage sans fait donc vraiment option de vie de do quoi do frontal ni wari duma do ta de sang kami do be ni dorme muganduma il faut remarquer dans chaque famille il y a deux types de personnes bebo donc mo do be munun jugo kany ala mu garjige nga nuye fen feso rubanya ci jamana ma dobe u garjige kadi ube suyene ko be nambara ko be binike ube fen be nani bebo bonya parce que wari bubulo lu ye ci ko kay fem mais c'est des feux de paille atemew donc bibi na fora nga feu de paille ya indabla anga siga nga horo yama ode ANR a désavantage mu kelempe o mimbala o ye nan sona munun ko kuteta uko kuka sirate kuma kero ko ulu de ko faka ke ulu tay ode kelema yoroy. Et puis, on va galomba mintige, moro beka tanyo galomba mintige. Ko autorité ko ulu de sanduru nyine. Autorité maninde. ANR de ko ka bokalo woro ka ta sanduru la. Autorité tarano de na jara moko mie ala de bado odo. Na ma jam moko mie ala de bado odo. Parce que résolution kala la benye moko ma soro minko kama jenaye ambe applaudissement ke ka approuver fo chien fla. Donc ni mo retara kuma ne bokum ni ne maso mi ma menkele ke fukata hi ka foko maso nga ni blala minorité lan sona ma fana ni mo min ko kibo yela ma kofe bo fana kele ka juguni foloy parce que moi je n'aime pas ça ni de mani ça dire que sira tama galonka o de mani mais ni mo bena min ka malien bede benaka munu nana wo munu manawo c'est fini 90 000 maliens ont parlé à notre place ni ma jenaye aider ka problème do si tu veux maintenant anga ya fa nyogoma anga sigi nyogoma hakilitigu bawla moko bala u ka miriyan kay u ka barake chugo kay ay nanga jamana yelema alakama ne bokum be ko mante autorité foila c'est vrai premier ministre be ne bonya ayen sanna ka bonyali ni mogo ni mogo bonya jago adi ba siga mo bon les militaires aussi ne nous lute nyogondo mais u ka barakete ba to ne bonya parce que ni ayede yani nga ye fana nya fo
donc vraiment aw fana aw bɛ fo kosɛbɛ donc voilà moi je pense que les ANR là c'est une chance pour le Mali. Ok beaucoup kuma laban na an y'a ye tile fila in na fɛn dɔ bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko Amadu Koyita a ye plainte bila i contre la k'a bɛ fɛ k'i wele mun y'aw se ɲɔgɔn ma. Non ni Amadou Koyita ye plainte bɔ ne place la ale yɛrɛ de bɛ taa jaabi o ye fɔlɔ ye parce que ne ye Amadou Koyita ye ne ce n'est pas une façon de parler pour k'a fɔ ko n b'a nɛgɛ kana kɛ dɛ non ni fɛn fɛn ka di il a le droit de faire ce qu'il veut seulement moi j'ai déjà parlé sur Chérif là et je crois que image bɛ yen ni paresse tɛ mɔgɔ la la vidéo fait 1h42 minutes c'est-à-dire an ye kuma échange min kɛ et je crois que c'est à partir de a bɛ kuma min fɔ n'i y'a kuma fɔ dans les à partir de mɔgɔw ye question posé waati min na 1h18 1h20 ninnu mɔgɔw ka taa don vidéo la a bɛ YouTube kan Chérif la a bɛ page bɛɛ kan u ka taa lajɛ ne ye kuma minnu fɔ ye u k'a miiri fana yanni n ka kuma minnu fɔra média tɔw la ale yɛrɛ ka kuma a ye mun fɔ ko mɔgɔ dɔ y'a vidéo bɔ mɔgɔ dɔ y'a kɛ Facebook kan mɔgɔ dɔ y'a kɛ tan mais min digira ne la ka fɛn extrapoler ka fɛn fara fɛn kan minnu ma fɔ quoi parce que a ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ surtout a ye mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ n'o tigi yɛrɛ y'a tɔgɔ mɛn a la min bɛ ne ni Ala n'o cɛ o bɛ tigɛ ale la fɔlɔ o bɛ tila ka tigɛ kuma in na parce que o b'a dɔn ne tɛ se n'o ye Mahamudu Diko ye n ka bonya b'a yɔrɔ la Ala de b'a dɔn min bɛ ne ni Mahamudu Diko cɛ bi tɛ dɛ a bɛ san 40 bɔ c'est mon grand frère hali ni ye n faga ne tɛ kojugu fɔ Mahamudu Diko ma hali ni y'a ye n b'a dogo mɔgɔ wɛrɛ kana bɔ a kalama parce que mɔgɔ si tɛ min tɛ fili o tɛ donc ne ka u ka taa fɔ ko c'est comme Chérif la fana na dɔ ye weleli kɛ un certain Moussa Traoré min ko ne ye fɛn dɔ fɔ Buye ma c'est-à-dire ne y'a fɔ a ye ko ne ye alimami den de ne yɛrɛ bɛ taa Buye fɛ la sortie du 29 la sortie du 10 u ka taa ɲininkali kɛ jɔn de ye baara kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ pour que an k'a yira Buye denw na ko an bɛɛ de kan ka baara in kɛ ne bokun b'o mɔgɔw la avant ça ne taara Buye fɛ ne t'a siɲɛ hakɛ dɔ yɛrɛ ne de b'a dɔn Buye ye mɔgɔ min ye parce que mɔgɔ tɛ Mali la k'i ye silamɛ den ye jango alimami den k'i tɛ Buye dɔn mɔgɔ min bɔkɔlɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ bɛ se ka tulon kɔlɔ olu de b'a dɔn an b'a fɔ fɔlɔ n'i bɛ fɛ ni san ni funteni kɛra kosɛbɛ u b'a fɔ a ye taa serifuden dɔ ɲini aw ka siri yanni heure dama dɔ dɔrɔn san bɛ na hali ni kabakolo tun tɛ mɔgɔ min b'o dɔn i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ kuma c'est-à-dire les Maliens parlent sans savoir ce qu'ils disent min digira ne la kuma in bɛɛ la o ye Diko tɔgɔ fɔlen de tout le reste là c'est pas mon problème et puis ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ ma fɛn fɔ je ne cherche pas d'explication n'i y'a ye vidéo in a coupure bɛ ne bolo n'i y'a ci n ka mɔgɔ ɲɛnama caman ma k'a fɔ u kana publier fɔlɔ de an ka to ka avancer ɲuɲu bɛ ɲaɲa wuli n bɛ tila kuma na. Ali kunnafoni Jabran layɛbaaw ni ne kun ye ani Ala ye bokum ka bi entretien a yɛrɛ ye faamuyali caman sɔrɔ a kan donc an b'a fɔ ko k'an bɛɛ kɛnɛ wɛrɛ kan.